Angola sanfɛ kiiritigɛso ye fanga sɛnɛmatɔn ka jalakilikanw lagosi u ka jamanatigisi kalata jaabi bɔlen kɔfɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn unita ye kalata jaabiw bɛɛ lajɛlen lagosi kalo tɛmɛnen. Kɛnɛya jamanatigi min bɛna fanga bila Yuri Kinyeta ko k'a labɛnnen tun don ka sanfɛ kiiritigɛsoba Cour suprême ka jaabiw bɛɛ lajɛlen labato min kalata jaabi sebagaya dira William Sirito ma. Suisse jamana ko k'a ka ca ni denmisɛnnin funankɛni 730 ye minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ baloko dɛsɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ Somali bɛɛ lajɛlen fatura kabiri janvier kalo waati ka se juillet ma ɲinan san wa ko dɔ bɛna sɔn ka fara a mɔgɔ hakɛ kan. Algérie nanzarala keleyatɔnba Union européenne ka ciladen Charles Michel ko Algérie jamana ye u ka teriya sira jamanaba dɔ ye. A ye ni kunnafoni ninnu di a ka taama senfɛ Algérie tɛnɛndo ka se ka bɛnkanw jiji u ka se ka gazi sɔrɔ Algérie jamana fɛ. Russie jamana kelen kɔfɛ k'a ka gazi tigɛ. Tchad bɛrɛbɛrɛli tɔn dɔw u ka jamana faba kɔnɔ N'Djamena caman de bɛ k'u ka jɔrɔna yira ka sabu kɛ waati yɛlɛma taabolo ye min bɛ senna a ka ca ni san 30 ye. Baɲumankɛ tɔn minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ ko jamanaden bɔgɔba caman de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye.